Janjo dugu kurajera abarikalaye sofla masayo kede akafu akaseba ya kono jabaru wahidu beso masa on ba tanuka barikada kene be ka sanga bela anaka keta be fanana na ye jabaru masa tanu kene min ka rasulu bi tanu ye ka barikada ni ga walen nyumando ne mane kisi bay ala ko jidi aka ambaso de sarata mbulo kan retise ku sarafana foli ni tanu ni barikada ni walen nyumando temene ko amedu oke ali bi ala ko bulo kan shiuje ankoro ka bana koro bashi kura kana ushi soro jangu ka toro munun bi tienso bada dali ala ka noya ulu ye ni ngala hara son sumo ye mona unanga bamba to bela jile kanumba jama be foko dantula koko barikada uka kanuna ala kanu nimisa uka bismillah ambu fana bismillah ni sakene minga ode kuna foni kene ko tumana kuni che uka kanu yala ala ka kanunto kulu e flaye fleba jama ni lambe ba jama ko kuma ambe ni jama kulu flabe fo saba be barakele kono kisei be ko ka do groupe renouveau kanu ala ka kanunto o kadra kona ambu fo ka benu sigero chugo yawi ko beni nyankuma ni wanyu fo aywa mambe ka do ka fo afoko bela jile ki bismillah no yo bismillah fana amba fo sa ko femi sangaye no ye kuna foni sangaye na le sera amba wasa do fasiri sebo fona kono kuma odela o kelengelo fona sugondera ambulo na fo tigana nguru na kuma batiba munu sugandira ni alaka je onaku garjige lo nyegele joko nyuma ni nyamada ko nyuma alaka no ya oluye ala se ko nyuma ala ko no ya anyero ye kafire ko siribe ori bashi ko ndila ngeni bona ye bale ko janjo tifu e ko nga adola bismillah bismillah tanugo namba romro ikado folini tanduli kele ko kadali masafu ka tanu ka barikada ikado ya fo chugo mina mimi talikela je bani lame ba bela jile sigi kunti dore mi no uye kibarani kuna fona munum be ulu munum be fasiri kuna fundi sebe kono dungu do fo ka fo ikado ka fo dungu na duguje romro ko lu krofo ka ko bayle mabamanga na la nyini kunye munye kuna siribe munu na ne ka ikado ka fo ko lu ka kuna siri ne ka bashi kumana ka bela jile bo jamana kono kungango kibaro akmabo kalama romro ani jamana ko kana ka befo ka bela jile wale nyuman do ikado o kele ko nyagila obi ikado kene fana daele o amatu na lala do na natola antini bla misiri do commission président la saga to ka ke do tabaye amate ko do ko ala de la tige ko ka chaw ni jo masa itse tana fo ala yo sigatala ba mini kado bangon ne kawo ni siginyan to pour bashite basi fo etula somo bega kene alhamdulillah okma anta ko bla dagra la ni ala ka je anta ke bara ko wati kurna ko sobe yoro mi ye kado do wono jema Ousmane Tougo alebia ani Mackenzie kasi kado Bokar Jarabad ulu bela jele ke mega labo zabati ni watina o dunda yanvana sa kuyate awa keita ali fona be mo bismillah kunna kunyana bo sécurité renforcée kefa voilà hein jama dugu kefa wani minde ya aboka kashedde do ni minde ka kaseti ba akoko isu samba ko bayni bega ko saba sura isu ngoro labe ko dorome kelen didige ko bayni be gadde mawli ka doma jaja ni mi mana domi awo ibi ka fini me blajila hawla ke va bitira aka sabi na ku inte ko ka bagu oma ni ti ay ka fini be jila ko ma isu ita be jila bi abita ko abika goro to ko me abika goro ti oma ay angata fe ngamne wa eba abi be chugo mina sage e kamne base kromro nia adi amamne ni barikaye ikado mi no obitali kesumani kunye hake ka do yanda ko bla dagrindala amba mbulu mono bo mi yekuna fundi gafe minanga mako annoncer dado kamara alikumambe ko pourquoi ne pas le dire muna anga atifo o kuma mi bitali ke ka do e hakilla jigina mi ni oye jamana masa marabika bi no be angra mago ikado asimi guita kofo o kuma ko jamade na de ko lu boraka chaya ne ka kumbe mi ni obitali ke kado ka fodda do kamara la akoko aunga jamana ni ya taka jatimne ko kuma ni sanga bela jile ikado ko kamana gwanku di bituka ke ga chaya ko kuma o kuma ni mami nyema ya soro walma ni mami njoro gulufa ni mami ngere kado jamana nyemai walma ni mami yere kere kado hali gouvernement nyemai kunna karu no opportunity ye ko bi franywanga ni ka ikado ka fo ka ye wala sa o kuma na ka fo ko ulu be ikokoro mado romro o koni ya taka jatimne ko asimi makisi amade sabu ko mi metalike asimi goita wati minna ikado atara akara kuma ko osigni sinve ko jamakulu do bora ni ka franywanga ko ulu ke kuma kadmi no metalike kuma ko ni korfo kauna ni ko bella jele labbe ikado ka fo ku ka koroma do anu ka singoroma do obita ka nyesi ikado ka fo franje fanga manya mama no bi asimi goita ko vo badriba ko yela na fa ben ngeli na wa no nunu ngumbeni ikado asimi kumbeni ni walti na ani jugo ina kunde ne temeni ama ko mapama kuna
sabu Asimi ye Bamakɔ la sɔrɔ nka k'a ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa si ɲinɛ ma yala o kuma maaw bɔ kun jɔnjɔn ye mun ye ka bɔ ka ye don wa walima ka bɔ o kuma na k'i k'a dɔn k'a fɔ a ka nisɔndiyaw yira don wa walima k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ ni Ala ka kan k'u bɛ Asimi i k'a dɔn k'a fɔ a kɔkɔrɔma don den parce que b'a kɔni ko n'i ye nin ta k'a jateminɛ k'a ma fɔlɔ Asimi na dɛ a b'i kɛ ka caya kuma bɛɛ maa o maa bɛ yen n'o ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ o kuma na min bɛ se ka fɔ o kuma ɲɛmaaya dɔ sɔrɔ k'i bɛ bali min na club des amis club de soutien k'olu bɛ labɛn nka ko kuma sera ko jamanaden k'a dɔn k'a fɔ bayɛlɛma n'o ye yɛlɛma ye k'a ka kan a kuma an ka kɔrɔbaya ta ko dɔw ma ko hali n'a bɛ kɛ kɛcogo minnu ni k'a dɔn k'a fɔ kɛkun minnu ni nafa minnu bɛ sɔrɔ a la olu ka kan ka ɲini k'u dɔn o kuma k'i ma ni ɲɔgɔn n'i bɔra ka taa kunbɛ tiɲɛ don i k'a dɔn a bɛ wajibiya a ma a ka i k'a dɔn k'a fɔ i ka ko ja don i la nka ko yala dɔw la yala maa minnu bɛ taa kunbɛnni kɛ u ye maa minnu kunbɛn yala a yɛrɛ tigɛ tɛ u la wa a yɛrɛ man d'a ye Asimu yɛrɛ tɛ nin ko masina fɛ a tɛ nin fɛ o nka i ye min fɔ dɔw ta ye karisa taara nisɔndiya an bɛ t'o jira dɔw ta ye dɔrɔn Asimu yɛrɛ ka di n ye n bɛ t'o jira dɔw yɛrɛ fana ta ye nadaga sani fo n ka ye nadaga sani jagoya ni fi nakari nami a dun ye kangari da kunu dɛ yɛrɛmasu a ko kunu tɔgɔ ɲini yɛrɛ yira ye ko seliba kalo o maaw ka ca dɛ o dun tɛ sɔrɔ asi dɔn a ko maa si ka n'i yɛrɛ bila ale mankutu banbali la ko bɛɛ ka tiɲɛ de sango kunnafoni diba ni video mani ni a Facebook mani bɛɛ ko an bɛ min kɛ an ka jamana hami n'a jɔrɔ ni jamana kɔrɔfɔ ɲumanw ani ka nimura fiyɛ jamana i k'a dɔn a kɔkɔrɔdonbaw ani a armée k'an k'an sinsin o kan nka ale yɛrɛ Asimi kun ale mago ma se maa si ka mankutu ba ma tanuni baden ni Soliyo k'a to yen Asimi ko ten ko Soliyo tɛ fɛn sɔrɔ ale bolo dɛ da dɔ ka fɔ la ko nin wale min kɛlen filɛ k'a ma bali maaw la nka ko musow ni cɛ minnu b'u yɛrɛ bila nin ko in na ko tiɲɛ ni Ala ka kan an ka kan k'a lajɛ ni k'a lajɛ ni hakili ye ko k'a sababu kɛ mun ye ko jamana mago bɛ jamanaden bɛɛ la nka jɔsen minnu n'olu bɛ kɛ jamana jɔsenbaw ye ani jɔsen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana sinsin kɔrɔmɔrɔ ko mago bɛ o la nka ka kɛ opportuniste ye a kan ka kan ni k'an hakili to a la kuma dɔw bɛɛ ka to ka nin kɔrɔfɔ ninnu ni wale minnu bɛ kɛ o kuma na ko ka yɛrɛ ɲin'a ko la a taa don jɔn taara bila maa si a na don mun bɛ taa bila kunbɛn na yanni k'i bagaw ma n ko Bandaw sigilen ko club de soutien de Bandaw ko soutien total la Bandaw nka ba furana maa si ma furana tigi ɲininka Bandaw taara foro la ka taa bisimila minɛ ye maa si ma ye halisa jɔn bɛ taa soutien banna ka bɔ o don donc c'est le soutien de kɔnɔbara soutien kun ye laga de ye a banna i y'a faamu wa Asimi dun ye kangari da ne ko k'a ye caman ka kɔnɔ to a kɔnɔ dɛ a y'a kangari da cogo min a k'a waleya ten n'o tɛ Alahu akibaru an y'a fɔ yan Maliɲɛ subhanallah a ye kangari in da o t'u bala la dɛ o t'a kisi dɛ n'u donna hali ni farilafini cɛ i b'a bɔ k'a fili a ka hakili to a yɛrɛ la n'o tɛ association bɛ caya sisan ayi siga t'a la club de soutien club des amis Mali bɛɛ bɛ kɛ club ye club de dɔɔni ɲini ka bila yɛrɛ kɛrɛfɛ club de dɛmɛ don ɲɔgɔn na a banna club de an ka taa lajɛ club de an ka dɔ sɔrɔ ka bila an da club de jɔn ni jon da nin club ninnu bɛɛ bɛ sigi Mali la yan Ala k'an nɔgɔya club de jɔn ni ji Dado Camara a ko wale min kɛlen filɛ nin ye ko ne crions pas trop victoire a dɔ la an kana fɔ ko ka kɛ n'a fɔ o kuma ko bɛɛ ɲɛna ayi hali min yɛrɛ kunbɛnna o y'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ yen bi a ka gɛlɛn an k'an ɲɛsin o de ma an k'ale to yen a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ko ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ a ko ka ca dɛ Janjo a ka ca a ko ka ca awɔ a ka ca nka a bɛ bɛn n'Ala sɔnna ma annonceur ka bi bɔ o de la hali layidu tala karamɔgɔw ye don min k'u ka article ko donna ba la ne ko n k'u ka nisɔndiya u kana muguri musabu n k'a ma kɛ fɔlɔ awɔ o kun kɛra Dado ka kuma in b'o kelen de fɔ siga t'o la an k'a lajɛ fɔlɔ an k'a lajɛ filɛli tɛ ɲɛba sigili tɛ sigilan ba an k'an sigi tɛntɛrɛ an k'a ko jateminɛ bisimila ayiwa min ye daɲɛ kelen n b'ale ta indicateur de renouveau kɔnɔ bi a ye daɲɛ kelen daki kumana kamalennin ye kalimu ta a ye ɲininkali tomi sigi a ko yala nin ye kɔnɔ pɔsɔnnement ye wa cadeau empoisonné point d'interrogation a ye ɲininkali tomi sigi
fɛn min ye fanga dafiribaw ye ko olu filɛ ka i k'a dɔn kɔnɔ min kɛ nin ye n'o ye cadeau ye k'a ɲɛsin M5 ma yala ko k'a dɔn pɔsɔnima don wa fɛn min ye k'a dɔn sugandili ye ko bɛna kɛ ka ɲɛsin M5 yɛrɛ ma ba dɔ ma min y'u ka i k'a dɔn fɛɛrɛ tigɛ jɛkulu o ma ɲɛmaa ye n'o ye commission stratégique y'a ye ko ale bɛna kɛ fangabulon ɲɛmaa ye wa ayiwa ko min filɛ nin ye a kɔni mana bɔ da o da fɛ ko n'i ye i k'a dɔn waati cogo a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya o sigiyɔrɔma caman bɛ wa gɛlɛya ninnu ka afirikelen don kosɛbɛ o n'i ye i k'a dɔn Sogɛli yɛrɛ ka taabolo lajɛ a dɔ la i b'a ye k'a fɔ maa min don ko gɛlɛya kɔni bɛ k'a makɔnɔ nka n'a jɛɲɔgɔn olu fana ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ la ko i k'a dɔn k'a fɔ u ye layidu ta malidenw ye waati caman na k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn n'olu kɔni n'u bolo donna fanga la k'u bɛ segin ka i k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn k'a kalanni lakuraya n'o ye relecture de l'accord de la paix o tɛmɛnen kɔ ani kulu maramafɛntigiw cɛ bɛnkanw k'u bɛ jateminɛ kɛ o kan ani maa o maa bɛ yen k'o de ye faso nafolo ŋanamu i k'a dɔn k'a ta civil la fo ka taa se wolomasiri tabaa ma ko i k'a dɔn nin bɛna cɔmini k'u don bɛrɛ la ko conseil national de transition k'o bɛ ci ka yɛrɛ kɛ ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn tiɲɛ ye ko i k'a dɔn k'o na bange fali banbaliw kan min kɛra 2020 san na ko tiɲɛna bange o maa fa banbali fana kan ayiwa ko n'a damadaɲugu n'a damadakulu ko layidu kun taara i k'a dɔn M5 maaw fɛ u b'u ka kɛlɛ a wuli k'a jɔ waati min na ko nka ko nin ko ninnu minnu filɛ ko k'a fɔ ko nin layidu bɛɛ bɛ se ka timɛ nin waati nin kɔnɔ k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya Sogɛli bolo kosɛbɛ ayiwa ko min y'a ko la gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye o de ye i k'a dɔn jɔyɔrɔw tilali ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ fangabulon kura in kɔnɔ n'o ye i k'a dɔn gouvernement kura a pɔsiw tilali ye ko o bɛna kɛ gwɛlɛmanba ye fana ko sabu ko minnu ye i k'a dɔn ko laɲɛnamaya baw ye olu kɔni i k'a dɔn ko olu bilala kɛrɛfɛ nka maa dɔw fana bɛ yen olu fana bɛ i k'a dɔn wuli ka dankari nin ko in na cogo cogo a mana kɛ cogo cogo olu tɛ siga abada ka dankari ni ka tila ka wuli ka jɔ k'o fana kɛ jɛkulu dɔw olu ka taabolo y'o ye ayiwa ko kɔni bɛ ka taa cogo min na k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya Sogɛli bolo nka a gɛlɛya o t'a kɛli bali nka min ye k'a dɔn Sogɛli ye k'a bɛ sɔn ka feere k'a bolo kosɛbɛ dɛ n'a kɛra fangabulon ɲɛmaa in ye ayiwa ko min ye ale yɛrɛ ye a bɛna wajibiya a kan a n'a ɲin n'a jugu u bɛɛ ka jɛ fɔ la u ka jɛ kulu kelen na ko min ye k'a dɔn ka tila k'i ɲɛsin kɛlɛ ma kɛlɛ min ye diɲɛ seleke naani tɔnbaw olu ka kɛlɛ ye u bɛna min ta ka anw sɛgɛrɛ k'a bɛ tila k'i kɔ disi da o fana na ani k'a dɔn maa o fana bɛ yen n'o ye fanga dafiribaw ye olu sago tɛ dɔwɛrɛ ye bi fanga bɛɛ ka kɛ olu bolo kɔnɔ fɛn ye k'a bɛna ɲɛsin ni gɛlɛya damadɔ ninnu ma ni Sogɛli n'a kɛra fangabulon ɲɛmaa ye Daramani Alu Daki nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ i k'a dɔn indicateur renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don en un mot ko cadeau empoisonné point d'interrogation ɲininkali kelen ɲininkali tobi nka jaabi hakili la a n'a latigɛ a n'a i k'a dɔn k'a fɔ n'an sigi bɛ yan a bɛɛ lajɛlen na k'an ɲɛna a bɛ kɛ don dɔ jigi b'a la ni dɛmɛ kɛra ka ɲɛsin a ma a m'a kɛ cogo o cogo o kumana u na fura sɔrɔ a la u ka bɛn kelen kan u ka bɛn Mali ko u kan laɲini kun y'o ye Kɔrɔmuru indicateur kelen kɔnɔna na min ye k'a dɔn min ni o bɛ Usumani Dawu ale ko fɔ M5 kunkan kibara o ye nin ye o k'u ka i k'a dɔn ba min don u bolodalen don ka bila juin kalo tile 4 na san 2021 o ko kuma ko a kun ko bayɛlɛma na laɲini kun ye mun ye n'o ye ka bɔ ka ŋɛɲɛ ɲimi Kɔrɔmuru i k'a dɔn k'a fɔ ko bayɛlɛma donna i k'a dɔn k'a fɔ bɔ a kun o la Badiriba y'i kanto k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min ye rassemblement min ni o bɛ M5 ko fɔ ko a bɛ i n'a fɔ ko kuma k'u kɔntungo ko i k'a dɔn k'a fɔ taasira jɛngɛnnen don ko taasira ko a n'a kɛ kuma dɔw la ni u kɔni tilennen ye nin ye sabu ko k'a kun tigɛra min na ni pangun gɛn bɛ o ko kunna o kuma k'a bɛ i n'a fɔ u ye a ko a minɛ a ju la Badiriba ko n'i ye a ta k'a jateminɛ u ka wuli ka jɔ min n'o kɔni tun bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ n'o ye calendrier kun labɔ k'a fɔ k'u bɛ i k'a dɔn min ye mara kɛbaaw ye ni k'u jagoya o kuma ko sira min ni k'a dɔn ko o kun laɲinina jamanaden fanba fɛ n'o bɛ M5 RFP ni ka o kofɔ o kuma ko n'i k'a dɔn k'a fɔ sira kun ma minɛ ko nka ko min ye bayɛlɛma minnu kɛra nin waati laban ninnu na fɔcogo wɛrɛ la a na kɛ i n'a fɔ k'a fɔ ko sira ko a minɛtɔ ye nin ye o kama ko kuma ko bɔ min n'o bɛ kɛ n'o ye jamakuluba min n'o kɛlen don k'o labɛn bɔli kama o k'u ye a kun k'u k'a bayɛlɛma k'a bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sanyɛlɛma o kuma na M5 ko yɛrɛ n'o ye a bangeni i k'a dɔn ko o sanyɛlɛma o hakilinajigiw o ye Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko min ye i k'a dɔn juin kalo tile 4 san 2021
ma ko labɛn minnu n'o kɔni laɲininen don u bɛna kɛ meeting ba ye meeting min n'a bɛ jamakulu faralen ɲɔgɔn kan ne ka o kofɔ o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ M5 RFP a san kelen sɔrɔ o kumana u da bɛna don o kɔrɔfɔw caman na laɲiniw ni k'a dɔn k'a fɔ kɛlenw ni k'a dɔn k'a fɔ kɛtaw ye mun ye ani majɛngɛ minnu bɛ yen ko kuma ko u bɛn'u da don nin bɛɛ lajɛlen la o ko o kama u ye k'a dɔn k'a fɔ fatiri dɔ k'o sɛbɛn n'o ye communiqué ye o communiqué kɔnɔ kunkanko kibaruya k'a ye u y'u kanto k'a fɔ o ko min ye jamakulu min n'o bɛna wele n'o ye jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen maliden minnu n'olu bɛ kɔ kan ani k'a dɔn jamana kɔnɔ n'u bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ i k'a dɔn kalo tile 4 o k'u ka nin ɲɔgɔn lasɔrɔ ba in k'a bɛna jateminɛ i k'a dɔn san kelen an ye wulikajɔba dɔw kɛ a yira k'a fɔ o kuma taabolo minnu n'olu tun bɛ mara kɛbaaw bolo o don kɔma n'o ye Burama n'a ka jamakulu ye majɛngɛ minnu n'olu tun bɛ a kɔnɔ n'a yɛrɛ taara laban i k'a dɔn Burama ka fanga jaso o la o kuma k'a jateminɛ k'a fɔ diɲɛ la kɛlenw ye jumɛnw ye kɛtaw ye jumɛn ye jamanaden fanba ka hamina n'u ka jɔrɔnaw olu kuma ko da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen la ko gɛlɛyaw tun bɛ M5 RFP kɔnɔ nka a ma ɲɛ min kɔ a b'i n'a fɔ ko kuma bɛnkanw olu fana bɛ ka lasɔrɔ i n'a fɔ jamana laadaw y'o ɲini cogo min na sabu ko comité stratégique tɔgɔ la kulu dɔw olu kɔni wulila ni ka se k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ɲɛmaa dɔw ma ani laadalamaa dɔw olu maa ɲɛmaw o ko taama in tun bɛ boli min kan o de ye ka bɛnɲɔgɔnya ni k'o sinsin waati dɔ kɛra i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba tun bɛ u cɛ nka ko kuma ko taa ni ka segin ni k'a dɔn sigiɲɔgɔnyaw ni k'a dɔn siga kuma minnu filɛ a b'i n'a fɔ o kɔni bɛ ka bange ko la ko min ni u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen kɔnɔ o k'u ye taama kunfɔlɔ ni ka o bisimila minɛ yɔrɔ min na o de kɛra i k'a dɔn Ustaz Mahamudu Diko ale fɛ yen Imam Mahamudu Diko o kuma ko min bɛ tali kɛ taama kulu in na maa ɲɛmaaya mais Jamil Bitara ale bolo k'o taama kɔnɔ k'u taara hakili falen-falenw kɛ o kumana min bɛ tali kɛ Imam Mahamudu Diko o kuma ko o n'u kɔni ye i k'a dɔn hakili falen-falen minnu kɛ o ko maa bɛ se k'a fɔ jigiyaba sɔrɔ la u yɔrɔ ka bɔ o yɔrɔ min bɛ tali kɛ professeur Clément Danbele k'u taara i k'a dɔn k'a fɔ ale fana fɛ yen ni ka hakili falen-falenw kɛ o kumana ko maa bɛ se k'a fɔ jigiyaw sɔrɔla o fana na an karamɔgɔ i k'a dɔn Isa Kawujim k'u n'o fana ye ɲɔgɔn ye ni ka hakili falen-falen k'o fana kɛ hakili falen-falenw k'a kun ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye M5 mɔgɔw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye i k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ kulu kelen ye nka min bɛ tali kɛ san 2020 ka na fɔ bi san 2021 na hakilinaw olu na kɛ i n'a fɔ n'u kun fɔra ɲɔgɔn kɔ tuma dɔw ni waati dɔw olu la parce b'a ko k'u kɔni ka nin wulikajɔ min filɛ o kuma n'a bɛna kɛ juin kalo tile 4 san 2021 o kuma k'a bɛna kɛ kuma ye kuma min ni maa bɛ se k'a fɔ ko a kɔni bɛnna waati ma waati min bayɛlɛma minnu n'olu kɛra nin waati laban ninnu na n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Colonel Asimu Goyita ale n'a ka kulu minnu n'olu kɛra sababu ye ni ka i k'a dɔn fɔcogo wɛrɛ la ka bayɛlɛma n'o ye i k'a dɔn ka clinique k'o lana i k'a dɔn furancɛ fanga yɛrɛ o taabolo o la n'a kɛ M5 mɔgɔw olu ka yɛrɛ ka yeta ye sabu ko kuma k'a ye layidu ne ka u ta k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ fangabolo ɲɛmaaya u nana di i k'a dɔn M5 mɔgɔw olu ma o kuma k'o ye kuma min bɛ yen n'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka i k'a dɔn hakilinaw minnu n'o o kɛra sababu ye ni ka o wuli majɛngɛ minnu n'olu tun bɛ yen fura ka se ka sɔrɔ o la o kuma ko n'a sɔrɔ ka laɲinifɛn 10 tun bɛ yen n'o laɲinifɛn 10 kɔnɔna i n'a fɔ recommandation minnu n'o tun bɛ boli fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko ka Ba Mukutari Wade ni k'ale gɛn ka laban tuguni min bɛ tali kɛ Conseil national de transition k'o ci o kumana ani k'a dɔn n'o ye faliba minnu kɛra n k'a fɔ juillet kalo tile 10 a 11 a n'a 12 o kumana ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u la k'olu tun ye laɲinibaw ye laɲiniba minnu n'u tun y'o laɲini i k'a dɔn furancɛ fanga mɔgɔw olu fɛ o n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko yɛrɛ bayɛlɛmalen o ko a yɛrɛ ɲɛmaayaw ni i k'a dɔn k'a fɔ a ko latigɛ a bɛna di M5 yɛrɛ ma ko maa bɛ se k'a fɔ u kɔni ka i k'a dɔn bɔli n'o ye juin kalo a tile 4 bɔli a bi kɛ nka bɔkun ye mun ye kɔrɔmɔrɔw o de ye ka i k'a dɔn u ka anniversaire n'o y'u ka san kelen sɔrɔ o kumana ka kiimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ kɛlenw ye jumɛnw ye kɛtaw ye jumɛn ye majɛngɛ jumɛn bɛ a la fɛɛrɛw ka se ka lasɔrɔ walasa jamanadenw ka hakilila n'u ka hamina ni jɔrɔna min tun bɛ yen kɔrɔmɔrɔw k'a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɛ i yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔna na Usmane Dawu ale ka kalimukala talen ye nin ye ka bɔ indicateur de niveau kɔnɔna na wajibi de y'o ye n'i bolo k'u kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ n'a y'a sigi dugu ma i b'i ka kɛlɛ jigi so o kumana u bɛna kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin fanga min ma n'o yɛrɛ taara ka bɔ ye kelen ye ayiwa u dun fura dama kabi transition kalo dama dɔ u y'a jira k'a fɔ ko an ye jɔsen min ta k'a man ɲi k'an bɛna taabolo min ta k'a man ɲi k'olu ti jɛ n'a ye u y'a fɔ k'a fɔ bolokɔni sinɛ yɔrɔ min tile bɔra ye wa bi tiɲɛ dira M5 ma o y'a sɔrɔ anw ko yan n ko furancɛ fanga ka fili fɔlɔfɔlɔ jugumanba kɛra fɛn min ye n ko de ye ka kɛlɛ tontigiw yɛrɛ k'olu jɛngɛ kɛrɛfɛ o de kɛra u ka fili fɔlɔfɔlɔ ye munna nin bɛɛ ka nin waati bɛɛ ka tɛmɛ ka tila ka na segin o ma
wa fole ko sogol bi kai e o kele do tasuma e do fana ma o fana digira do la o opposition kura fana bi keme c'est naturel ko fana digira do la politiquement te wa adun ulu de kele ke yan wati mina do be ka tu buguso ka wari di video manuma ulu ka mau buluja ku bo halala yala ku lagusi ku bo mali yala ulu ere dambe so o mamunu ko fanga inte wuli fota maga ku ulu suka ulu de klara ka yetu ne alanga concertation nationale kene ka concertation to ibolu do ye fa do gere maître de cérémonie e ba do ye gouvernement ya abena lachi o mu be shogeli balika kai en tout cas ulu de kele tonta ko inga se ni yoro be mali te wulo masi tabaw ka jasoro ka wuli abora ulu ka kele dila kalo joli aya soro ibe ka fanga yere ba afetiri la kaba akumba afetiri ali mamana safo kumbiseli ni ku yo fo chama yo kunde so ala ubi son jugo di malde madali alala wallahi kuma te chiema ka fo ko ibe ka kumita ko do ko katita ko ni ya tato e doro ko ni ya tato e doro ko ya soro olu fure de furukira folo nga bita domi ala uri se beni goro ngaja burama doro ni ani bubu doro ni ira wallahi burama ni bubu doro ni beta misali e mawma ni beta machine misali ude u ya fo Amadou Maya ko be sa no fe Amadou bita domi machi kelente no mi joli bora jango kasa mali de ni mali marabaw akurani korole munu ba nofe ayo hakli to ni yoro nuna nga fanga fana mana soro bana kise do de be ko virusi o de be wuli ila wa ita yebli ta mebli ibi nyine mali ko piu ya kila bito mina o yiko ganja manai yere trauma bandau yoro ya fumala tabakoro de kad jani bamako yere marada be walma ka banguru mais sigi kera ka ban ka boya fumala ka ta paris chama ka ta jamana worola che chama gamali de munu zigiro be me ya fumala intérieur konama ulu bi nyine mine kono bando abijondo abtami abta mo nga furo kono kala mla activité te molo fo te molo de fo do dabako ebita jo mais tama ka tan fe ta segu ta joila angi bisimla président nana fe o fana ye ni sonja badi o chine dere kalo kono ndo se mageni yoro sila jamana dugu kelinte tararomna na ya soro nyo keleni nge o majani yo kede ima jamana cercle kelina ima jamana region kelina abena tare o do hine be se ga joni mine ima kare be se ga joni ni président ye nyena o ya fumala ni sonja go fana e damu dodi nganda ya soro nyeni ngelinge la tama no di senu ndaya sebela nganti se senu nde abu senu ko bata be sina senu ta mobli de o ye senu ta e panguru ye jola ta e mobli am se gata o fenju ve neima o de ya suno hal ni tara yorola alna ya soro kalo kilinge kalo flagi président kudru jamana jugu cité imata baka me no ta ali mugutare buzero mugutare ta mana kata bodo fi nga na ya soro nyeni nge o majani de yo kede o da to tara mashima o ya to nga ko grabli kambuli o da to nga shere grabli kambuli mulo chama mese no ke fa de ni bese man ale dinge bay ni avoye ngo baya te kometa ba do tara bana na baya te kometa akana nge bayiri ngode kuma ni sanga bismillah ambe anoncer ni ale tasa mi ka do ko mi be nyedala ko mi mene nyedala ika do ani ko mi be groupe de nouveau ma chama nyedala ko ko ika be ka fere ika do iko marabatiga luneti ver correcteur ko be ka fere bishi bela jire na iko marabatiga message bi jalo fe message ka optigila mase ka do opticien si fe kasinga versa ko karinya mase yotala mase ka versa conversana mana ire sigirani nyeto li a cheni tere atoli awo ire sigirani anoncer ko ver correcteur de ka fere bi ka do ka fo ko ni cheni jugu bade wa jamaje kungo de ni ko ni fie bade bi se jamama aywa mami nga fasilido o ye kaja tubani ka tuban anoncer kono bi akoko mi nyaunga jamana ye kiba e jiye dongo do yala ferikelaw julani sigilew ni yala julaw ko de bi chaya ka sabu ke na fora ko sorobe nyini ni juguya aywa julaya akeba fana chayara ambe mado yo bete julaya keba e ni sanga ina iba e ka fo luneti de bi ka feri aunga sugula ko marabatiga abe fo mi mako ver correcteur wa songo da matemen dia ko yi abene do bela jele jufa dama o ver correcteur iba e ka fo ko o fente ale ni luneti to te fenshi kelonye kunni manya ale matrafaliko o ka soro
ini ɲɛ kɛnɛya tigilamaw ye ɲɔgɔn ye min ɲɛ kɛnɛya wɛrɛ tigilamaw ye ɲɔgɔn ye u danganiyara kan k'a fɔ e ni lunɛti doni ka kan e bɛ jateminɛw bi kɛ e ɲɛ ni min ka kan o de bɛ sugandi k'o d'i ma ayiwa k'o tɛ ko min na o ko kɔni ye kunfɛ ko ye o kumana ko k'a san i k'a dɔn yala yala ninnu fɛ ko farati belebele don wa i b'i yɛrɛ se lajaba ma ani bana k'i b'o san ka k'i yɛrɛ kan min ye k'a dɔn a bɛ san caman bɔ bi verre correcteur feerela a kɔni gɛn bɛ ka yira yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa i yɛrɛ yalatɔ ni verre correcteur bi bɛɛ bolonjan fɛ ayiwa ko a kɔni kunnama kɔrɔtalen don Mali la bi kosɛbɛ sabu jateminɛ t'a la kɔlɔsili t'a la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan i b'a ye a bɛ feere i n'a fɔ yala yala furaw bɛ feere cogo min ko a fana bɛ feere o cogo la ko verre correcteur i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛ ye fɛn min ye ale ni fɛn caman tɛ kelen ye ayiwa ko a kɔni feerebaw k'olu bɛ ka sanga sɔrɔ Bamakɔ wa dɔ bɛ ka fara jamakulu ka diɲɛ don o don don n'a dugujɛ i bɛ verre feerelaw ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ a dɔw sigilen bɛ yirisunbaw kɔrɔ dɔw bɛ yala n'u ta ye o taralen don i k'a dɔn mange fɛrɛw na dɔw yɛrɛ ta o taralen don karitɔnw na ayiwa ko i n'a fɔ lunɛti min bɛ tile kunbɛn kɛ k'u b'a feere i n'a fɔ olu bɛ feere cogo min k'a sɔrɔ fɛn si kelenw tɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye verre ninnu ye k'a dɔw gulolen don u dalen don tile la tile mumɛ tile bɛ k'u jeni cogo min k'a dɔn gɔngɔn bɛ ka da u la o cogo kelen na ayiwa janjo masa ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn i b'u ye bangidaw la jamajɛyɔrɔbaw la ani kalansow da la n'o ye lɔkɔlisow ye kɛnɛyasow ka taa se i k'a dɔn sugufiyɛbaw ma ani Bamakɔ bɔlɔnfurancɛ bɛɛ bɛ yen ni sirabaw ani jamajɛyɔrɔ bɛɛ i bɛ ni lunɛti feerela ninnu ye yɔliyɔli la maaw da la u bɛ k'a feere maaw ma ayiwa k'u bɛ lunɛti min jira i la ko dɔgɔtɔrɔw ta tɛ ayiwa e bɛ se k'a dɔn cogo di lunɛti min bɛ san k'a don tile o juguya la ani lunɛti min bɛ san k'a don ɲɛ ka yeli kɛ ka ɲɛ ko fɛn si kelenw don wa ayiwa ko n'i ye k'a dɔn u ka sɔngɔw lajɛ k'a kɔni damatɛmɛ ka di e k'o de ma maa caman ɲɛ kin ka k'a kan wa nka ordonnance t'a la jateminɛ t'a la kɛnɛya tigilama ka yamaruya t'a la ayiwa k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko n'i y'i bala o verre sugu sanni ma k'a don n'o ye correcteur ye i bɛ ɲɛko kungo de tɔ juguya ka taa fɛ fɛn tɛ bɔ a la ko min ye verre correcteur ko ye k'a sa bɔlɔ kɔnɔ ko farati juguba don ayiwa ko sabu ko verre i bɛ s'a dilanyɔrɔ de la i n'a fɔ jɛgɛ optique jibijalo ninnu ɲɔgɔnnaw fɛ yen bagarifonbaw fɛ yen n'i sera yen nɔ ani i k'a dɔn gason kante ninnu olu bɛ sɔrɔ k'i bisimila k'i bɛrɛ bɛrɛ ka jateminɛw kɛ kɛnɛya tigilamaw bɛ yen verre dɔnbaw bɛ yen ayiwa ka sɔrɔ ka i k'a dɔn a laadaw bɛɛ lajɛlen timɛ furakɛliw bɛ kɛ a ɲɛ kan ko i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen dɛ olu ka ɲɛko yɛrɛ ma se hali lunɛti don ma i bɛ a furaw k'a la ka jini dɔw to n'a ka kaba waatinin kɛ o y'a bannen ye pewu o ko n'e ma se o dɔnbaw ma e b'o dɔn cogo di e bɛ t'i kɛ verre san kan ka sidɔnbali dɔ san k'o kari ɲɛ la ka sɔrɔ ka bere ta awɔ janjo masa a kojugu don dɛ ayiwa ko maa minnu mago tɛ verre yɛrɛ la ni fura b'olu ta ɲɛnabɔ e k'i ban ka taa a dɔnbaw fɛ yen nɔ ka verre san kunfɛ ko la k'i yɛrɛ mago sa verre feerela nɔ tɛ dɛ i ma wajibiya i ma bugɔ i ma nɛni ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko i b'a sɔrɔ ɲɛw yɛrɛ la ko n'i bɛ taa kɛnɛyaso ninnu na n'o ye ɲɛ dɔnbaw ye ani verre dilanbaw ye olu bɛ ɲɛw jateminɛ i b'a sɔrɔ maninfin ɲɛkili fila yɛrɛ u jatew tɛ kelen ye ko dɔ bɛ o ye 0,50 ye i b'a sɔrɔ ɲɛ fankelen o y'i ka kinifɛta mana kɛ 0,50 ye i b'a sɔrɔ numanfɛ ɲɛ o ye 0,75 ye o ko e taara san nin si jate tɛ a la e ma taa jateminɛ kɛ i ma taa ɲɛko fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ k'a san yala yala sannikɛlaw fɛ ayiwa ko e ye kojuguba kɛ dɛ ayiwa ko ni o de e ɲɛ ma bɛn sa k'o bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛw ye gɛlɛya minnu bɛ dɔ fara e ka ɲɛntanya o gɛlɛyaw kan ayiwa k'o de la sa an bɛ yɔrɔ min ko bi ko n'i ma ɲa ɲɛ kungo fɛn fɛn kɔ walama lunɛti fɛn fɛn donni na i ɲɛ kɔ n'i ko a ma ko correcteur ka ban se a tigilamaw ma dɔnbaalajɛw ma jibijalo ninnu ni bakarifɔnbaw ani gazon kantew n'i sera olu ma olu mana bila yɔrɔ min o de i k'a dɔn k'a fɔ hakika ye a tɛ tɛmɛ o kan fiyewu ɔ ko ni i k'a dɔn verre corrigé n'i y'a tɔgɔ mɛn o bɛ fɛn dɔ de ko fɔ a kan ka ladilanni de kɛ ɔ n'a ma se k'o dilan fɔ a ye tiɲɛni kɛ e kun o tuma na i k'a dɔn k'a fɔ forokoni tora a dogi sara la wa ko a lunɛti ninnu bɛ sɔrɔ dasi bɛɛ lajɛlen la yalayalaw fɛ u t'a gɛlɛya yɛrɛ ko ye wa olu fana b'a d'i ma cogo min u dɔnko t'a la dɛ olu kɔni ta ye n kan ta sɔrɔ ye ko ani i k'a dɔn u ka sɔngɔ e k'o lajɛ ani min bɛ i k'a dɔn ɲɛ furakɛli la ni verre dilannaw ka yɔrɔw la k'i ka taa o lajɛ u ka vitriniw na ko n'a y'a sɔrɔ fɛn kelenw don ni sɔngɔ yɛrɛ ye kelenw ye
ayiwa k'an k'a dɔn k'a fɔ ko min y'an ka kɛnɛyaw ye maa si tɛna n'a nɔrɔ bila anw yɛrɛ fɛ anw yɛrɛ de b'an ka kɛnɛya k'a matarafa wa n'i ma ɲɛ ko i bɛ s'a dɔnbaalajɛw a n'a kɛbaa ɲumanw ma olu k'i ka kow lajɛ ayiwa ko min ye k'a dɔn feerekɛla nin caman ye k'a si tɛ ka i k'a dɔn kɛnɛya o sariyaw matarafa u ka lunɛti feere ninnu senfɛ ko ye wa maa caman bɛ t'o san ko sɔngɔ ka di k'a sɔrɔ olu ma taa kɛnɛyasow fana na ayiwa min ye k'a dɔn o ko ye sa ko hali i k'a dɔn ka t'u ɲɛ lajɛ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ ni verre d'eau ka kan ayi k'u t'o kɛ dɛ u bɛ sin k'a sa u yɛrɛ ma kunfɛ ko k'a dɔn ko sabu k'a sɔngɔ ka di wa ɲɛ verre sɔrɔ o fana k'i bɔ yen ko maa ɲɛmaaw k'olu de kan ka wele u ka jateminɛ kɛ nin feere masina ni nin ko masinaw kan k'a bɛ jamajɛ kɛnɛya de kofɔ ko ye wa ko nin fana ye bɔnɛ de ye jama fanba ma maa o maa b'i yɛrɛ bila nin ko masinaw la i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye a tigi bolo don n'a nataw la wa minnu yɛrɛ b'a julaya la olu kɔni bɛ ka yaala ka bɔnɛ feere maaw ma nka u yɛrɛ t'a dɔn k'u bɛ ka bɔnɛ feere maaw ma a sanbaw olu fana bɛ k'a sa ko sabu ko daduman don ko sɔrɔ man gɛlɛn don ko a bɛna maa caman kɛ ɲɛntanw ye don n'a nataw la Mali kɔnɔ yan nɔ a bɛna i k'a dɔn ɲɛ ko gɛlɛya se maa caman ma lunɛti n'i ma ɲɛ k'i b'a don a ma taa e ma a baara kɛ a ko ma kɛ laboratoire la a ma kɛ lunɛti dɔnbaalajɛw fɛ yen k'a sa i kunfɛ k'a don ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i yɛrɛ de bɛ ka bana san ka se i yɛrɛ ma wa ni ɲɛntanyara don min k'i yɛrɛ ka laɲini don ko k'a sabu kɛ sɔngɔ ko i y'o de minɛ k'i ka kɛnɛya to yen nɔ Kajatu Ban ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ annonceur kɔnɔ o ka bidon bɔli don Janjo Masa Kɔrɔmuru hakili la santé publique ko don a ka kan o kumana ɲɛmaa minnu ɲɛsinnen don kɛnɛyako la u ka nin ko in ta bala baw ye wulibali ye wa danger public fana wulibali don dɛ wulibali don o kumana annonceur Kayatu y'a fɔ dɛ man pa a kunna wa u y'a ye cogo min a bɛ ten o de don dɛ an ka jamana yɛrɛ yota yɛrɛ ye sigikun ye Afrique farafina bɛɛ wa farafina bɛɛ bɛ na ka tɛmɛ maliyɛn yɛrɛ kan a bɛɛ kɛnɛya maa bɛ yen a bɛɛ dɔnba jɔnjɔn bɛ yen wa n yɛrɛ bɛ maa dɔn o fana Mahamadu Jalo Delta Optique ale fana bɛ taa ale bɛ baara kɛ hali yota yɛrɛ a banna Musokura Samake o fana bɛ baara kɛ hali yota la a baara dɔnba jɔnjɔn bɛ yen nka ka vɛri tɛmɛtɔ tɛ y'a fɔ cogo min na angliw tɛ kelen ye n'i y'o san sa n'o kow firigira sa fɛn caman dun ɲɛ ma nɔgɔ dɛ n ko dɔ tun bɛ ɲɛ na a bɔra dɔgɔtɔrɔw de fɛ yen dɛ olu de y'a bɛɛ ɲɛnabɔ nka a kadiri modelini Gaston Kante y'a ye Gaston ko tiɲɛna ko mobili vɛri in ka ɲi ko nin kadiri in tɛ e ka kadiri ye i ye nin bɛɛ ye wa nin bɛɛ b'a la o de y'a to a y'i labɛn k'i cɛ ɲɛ tan sɛbɛ la Djibi Jalo kɔni nin ye Djibi Jalo de nɔ ye wa a ɲɛna groupe renouveau maa caman ma dɛ Djibi Jalo maa caman bɛ janga walakila bi grâce à Djibi wallahi a y'a fɔ k'a Jalo an dɔn yɛrɛ vɛri bɔrɛ de b'o kun i y'a ye parce que e b'a ye vɛri dɔ i bɛ yɔrɔjan lajɛ ni dɔ ye ka yɔrɔ suru dɔ lajɛ ni dɔ ye o dɔ bɛ yen olu angili to kelen ye n'i y'o bɛɛ sa k'o kɛ vɛri kelen ye ka o san i kunfɛ e m'i yɛrɛ fa wa walisi ɲɛ kelen de bɛ Sori Jalo fɛ yen Sori Ibrahima Jalo ale tɛ kɛsu kelen lunɛti kɛsu kelen n'o tɛ u y'anw ta in dilan yɔrɔjan ni yɔrɔ suru yeli k'a bɛɛ bɛ kelen ma min ye ka dɔ bila sanfɛla ye yɔrɔjan ye dugula ye yɔrɔ suru Djibi Jalo ko a si ka ca o man ka taa jɔ a la o ko ne ta in ma ko progressif i bɛ yɔrɔjan ye i bɛ yɔrɔ suru ye a ma se bɔli la a ma se falenni na i lafiyara n ko ninnu u fɔrilen don an ka taa sugu la an ka taa jɔ a la an ka tɛmɛ Djibi yɛrɛ fɛ yen an ka foli bila n'Ala sɔnna an b'o fɔ Jɛgɛ Optique la inchallah
Kromuro hakila andara anana radio kunda aiwa ko kele so ko lu sera danguna ko tabale ka kungambe bo sigatala ani kele sera so foro kuna maraba ya don o joda to la tu oma ami foli di kado ande membo ma ani ko kenyo bela dele fu kele ka foli belebele du bela dele ma kurani korole be ami foli di kado groupe commerce mi Ablaye Maiga ambafu ana frumuso Mariam Diallo anka foli bu belebele buyi koromoro ambi foli ya radio partenaire fana bela dele ma yoro chesile do kosebe ka damne ka bi boron fo ka se ka do ka fo wulisebu ka jelo ni kenyeba ani ikado ka fo si yoro benge jangnere benge international aka radio anniversaire na lay kalo clim wairana no je kalo o kuma obike si ko nyinanda ko invité spécial ni invité surprise o Yerako. Radio Yerako de. Bana. Butifona ko. Jean-Carlo Clim wa. Okumako bela jere bi nyanzoro sika o fe. Jean-Carlo Clim tani kononton. Buitela kaw be yoro Mali kono. Olu fana bɛɛ bi ɲɔgɔn si ka kɛ I k'a dɔn k'a fɔ ka lajɛrɛ ba ye kuranɛ kalanba n'o ye boyitilakaw ye sigaw si boyitew yɛrɛ ani k'a dɔn sigiɲɔgɔn minnu n'olu ye boyitew ye u furuw n'u kanuw n'u jɛɲɛw olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ I k'a dɔn si kalo tile 19 k'a bila tile 20 na an bɛ sɔrɔ ka radio Yɛrɛko fana anniversaire kɛ ka sɔrɔ ka kuranɛ kalan an ka radio ye dɛ n'Ala sɔnna ka duwawu k'a ye n'Ala sɔnna kuranɛ a kolojɛ tɛ bin dɛ ayi Oba angata aya n'an bɛ taa annonceur Koromoro ale kuma bɛ ko opportuniste walima opportunisme politique Lasma CFP Adima PSG k'olu bɔra EPM na
EPM jumɛn fanga masuruyamaw ka kuluba min kun bɛ yen fanga do wa fanga kɔrɔ do wa ma fanga kɔrɔ masuruyamaw ka kuluba min kun bɛ yen ko adi ma yɛrɛ ta o b'a yɛrɛ ta kɛ ko Asma fana farala kan olu tɛ dɔwɛrɛ la hinɛ ɲini kɔ koyi abana u tɛ fanga kɔ dɛ olu tɛ marali ko tɛ jɔyɔrɔ kɔ hinɛ ɲini dɔrɔn Dado Kamara an k'u hinɛ minɛ Dado Kamara ka i k'a dɔn kalmu kala talen nin ye ko Burama ka fanga tunnen kɔ n'o ye Alhaji Ibrahim Bubakar Keita ye a dɔnba jɔnjɔ ani k'a da kɛrɛfɛmaa n'a nakɔrɔmaa minnu tun bɛ yen n'olu kun gɛn bɛ ka fɛɛrɛ tɔn fara ɲɔgɔn kan u k'a ma ko Ensemble Mali kɔrɔmɔrɔw n'a bi EPM ko fɔ o kuma ko politique tɔn tun bɛ nin na politique tɔn minnu n'olu ka dɛmɛɲɔgɔnya tun bɛ ta ka ɲɛsin k'a dɔn jamana marabaa kɔrɔ ma Alhaji Ibrahim Bubakar Keita ko ni gɛlɛya o gɛlɛya y'i k'a dɔn k'a fɔ a ka fanga sɔrɔ kɔrɔmɔrɔw ko nin fɛɛrɛ tɔn ninnu tɛ se k'u yɛrɛ bɔ a la bawo u da kun bɛ a la u sen kun bɛ a la k'a dɔn ko i min bɛ tali kɛ nin ko in na waati min na fanga tuna k'a b'i n'a fɔ k'u bɛ ka yɔlɔ ni k'o daminɛ i b'a y'i kanto k'a fɔ min ye k'a dɔn premier ministre kɔrɔ n'a b'i k'a dɔn an karamɔgɔ Sumeli Bube Mayiga k'ale kofɔ ale ye fɛɛrɛ tɔn min ɲɛmaa ye n'o ye Asma CFP k'olu kɔni y'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ni ka bɔ Ensemble Mali o la o kumana k'o fɔra mɔgɔw kɔ fɛɛrɛ tɔn wɛrɛ min n'o bɛ Adema PJ kofɔ n'o ɲɛmaaya b'i k'a dɔn professeur Cɛmɔgɔ Sangare bolo o kuma k'olu fana ye u k'a dɔn kosow ni kasaw cɛ k'a fɔ k'olu sen bɔra EPM Mali o la Ensemble Mali a k'an bɛ donni minɛ ko bi e ko RPM yɛrɛ dɔrɔn tɛna k'a la i k'a dɔn jɔnkelen na ye wa ko k'a sabu kɛ min ye maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ nin fɛɛrɛ tɔn ye n'u kun farala ɲɔgɔn kan ni k'u mɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ ko dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya bɛ ta ka ɲɛsin Ibrahim Bubakar Keita ma a kɔrɔmɔrɔ o kumana k'a bɛ n'a fɔ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya a kumana k'a na kɛ i k'a dɔn n'u ka hakilinaw kun tɛ kelen ye walima n'u ka kungilinnaw kun tɛ kelen ye walima sɔrɔ i k'a dɔn o de sɔrɔ cogobaliya k'o na kɛ sababu ye ni ka ninnu jɛnsɛn ko yala nin n'a ye kɛ sababu ye mɔgɔw ka danaya jogo jumɛn da parti politigiw kan kuma bɛɛ lajɛlen la kɔrɔmɔrɔ ko n'u farala ɲɔgɔn kan ko dɔ kunna k'a ti bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ i b'u yɔlɔyɔlɔlen o ye wa ko yɔlɔyɔlɔ in kun ti dɔwɛrɛ ye dɛ kɔrɔmɔrɔ jɔyɔrɔ ɲini o dɔrɔn de don patiriba ko tɔnɔ ɲini dɔrɔn don ko kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi ko min bɛ tali kɛ EPM na k'a b'i n'a fɔ a yɛrɛ jɔn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakililajiginna RPM dɔrɔn sumana ko k'a sabu kɛ min ye o kumana min ye disiba minnu tun bɛ a la minnu y'u kalen k'u siyɛn k'a fɔ Burama anw bɛ i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan an bɛ kɛ kulu kelen ye hakilina kelen jamana ko o don e ko tɛ dɛ jamana ko don jamana ko bi sen na nka ninnu ka tiwɔn ko a titɔ filɛ k'an bɛ donni minɛ ko bi min ye politique tɔn minnu n'o b'i k'a dɔn k'a fɔ EPM a fara ɲɔgɔn kan kulu ko fɔ caman y'i fɔlɔ ka bɔ fɔlɔ minnu bɔlen filɛ nin ye k'a dabɔ ye k'a dɔn k'a fɔ Adema PJ Adema dun ye fɛɛrɛ tɔn lakodɔnnen ba ye k'u lakodɔnnen fana don i k'a dɔn n'u ka yaala ye n'u ka nakare ni naɲini ye fa minnu m'a lasɔrɔ fa min m'a ja u ka dɔ ɲini ka bila u da i k'a dɔn ko Adema o kuma ko a tun bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko u n'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ misali ɲuman ye nin fɛ yen nka ko o kuma na mɔgɔ bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ dɛ u ma se ka kɛ misali ɲuman ye u ma se ka k'a dɔn taamasiyɛn ɲuman yira politiki kɛcogo o la ko yala nin b'i k'a dɔn fanga dɔgɔya de ko fɔ wa nin bɛ kolo dɔgɔya de ko fɔ wa ko nka ko i k'a dɔn ɲininikɛlaw ni jateminɛkɛbaw ko k'an bɛ donni minɛ ko bi ko ni fɛɛrɛ tɔ fila bɔlen walima nin fɛɛrɛ tɔ minnu bɛ ka bɔ EPM kɔnɔ ko bɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn fanga kura minnu n'o bɛ nalen fɛɛrɛ kura minnu n'o ye maa minnu ye i k'a dɔn fanga kunna bi ani k'a dɔn gouvernement kura min yɛrɛ bɛna sigi ko kumana ko a bɔ dɔw la k'u bɔkun bɛ kɛ min ye ka guloki bɔ k'a da walasa u ka ye o kɔnɔna na o kuma ko min kɔni jɛlen don EPM n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn nin fɛɛrɛ tɔnba minnu faralen kun don ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Ensemble Mali a ma fɔ ko Ensemble IBK dɛ Ensemble Mali o de kun don u ye tɔgɔ in dabiri ka fɔ an ye n'o tɛ Ensemble pour IBK de kun don ni Ensemble Mali don Mali bɛ hali wallahi Mali bɛ nka mun y'a kɛ yɔlɔyɔlɔ ye e ko k'a tɔ ye RPM yɛrɛ fana kolo girima yɔrɔ bɛɛ bɛ ka fosi ka bɔ o fana a ma kɛra baara ye an y'a fɔ n ko fɛɛrɛ tɔn dɔw bɛ yen maa kelen pe n'a tigi taara dɔrɔn o y'a kelen fure ye yann'o tigi yɛrɛ ka na fɛɛrɛ tɔn in kun ye fureya fari da ka ban ni fanga dafiri kun tɛ 2012 la RPM kun bɛ yen bilen ya a kun tɛ yen alors Burama bɔra Burama ka fanga tiɲɛna i k'a dɔn ko Ensemble Mali n'o bɛ EPM ko fɔ kɔrɔmɔrɔ k'an bɛ donni minɛ ko bi ko ninnu ka laɲini ni k'a dɔn u ka jateminɛ kɛbaa minnu n'olu bɛ jateminɛw ko fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ i k'a dɔn fiɲɛ bɛna suuru ka taa fan min fɛ san 2022 olu bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka bila o da cogo min na olu bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ b'a ye ko kuma k'u bɛ bila o minɛ de kɔnɔna na kɔntɛ ko Ensemble Mali k'an bɛ donni minɛ ko bi ko Adema ni Asma k'olu y'u sen bɔ Ensemble Mali tɛ n'o tɛ Mali ko ma ban koyi an bɛ Mali gwɛlɛmayɔrɔba yɛrɛ de la bi ni Mali ko de kun don olu ɲɛci yɛrɛ belebele de bɛ yen bi
nga u yi katta ma shi ba jira automatiquement ensemble pour Burama de EPM de kumina ke M5 aywa jo akumisi ka bayele mati atise ga kai ay u hakilina utikile dina utikile ngani utikile tabulu utikile EPM tise ga ke M5 bloc funturai atise ga tui ma fli olu fana kumbe munu bena fanga tassa olu de kumina olu koro matike walma ka fo ni mai pour mai fe min sigira tiɲɛ ka obse ga tui fe min sigira nata ni nafaka ni o nata no nafa ko ma sabati o bi jenzende wajigu bana sabu mami nganga ke sabu yo tebli wallahi o de la u ka biri yoro nyini nga ubi kwanga ikado fini ngoro mimbula ko bo ni kura min nana ko ka fini do kati biri o fana hine no dibi no o nemana abana o fere o anso mina sa ambe nyebe nyona ko de ade ma re fanga ka buri masade ade ma fanga kisekili wa do ta nyama yede fere tondo ka tieni nyama di we minge kateme ore wulula do ni kene kanda ado nyama de wuli ato o ma anonsergi dasenima asmani ade ma ko ni sembo EPM kula EPM yereti sabu Burama tara do mi EPM go bana mbajite awa to be bo kelengilun ni ndo rebna ke association ya Asim Goita awo fereto mi ke club de soutien Asim Goita ya amina ya rabi tajo men nouvelle horizonta ni nouvelle horizonta sa ikado ka fo antu fo mona kibara mima ni ado etuguni nde irefa shuya ikado ka fo anga babili flana no be wele ko pamfad ko ni ngara chedo kana ka bolife se vla jodro ki shuru badinge ko awo jama bangui chama ngbe ke 3e point de la nga sita ta 2e point ma akara bara awo badala bugu awo bwe okumana janjo ibai ka fo ko mi nyi ka do ni chenye ka nana ka ikado la tige dansera la ba jeli ba dinge kono ka sabu ke munye ka ya refa ndene do ikado me kalo klebisa wani kele ba flani mugani kele sa ibai ka fo so mara ula velala nege nyetani sheki wati abe fo ikado babili mi mako pomfad no ye ka babili flana yi ni mako fo len ko anana doro kana ka moto jo iba fo ko nogomba iba fo ko fo ifo ite moto jo ro mi ayi ipanki fli badinge kuno ala janjo ko munun tume kene kay nu yeni go keto ay ulu dabali de bana sabu masigi na ye ko ma bisonga ko minge uyo de ke uye che ki shuru badinge kono yoro mina anu lu kay ka do an tanga ba ka chege da wile no protection civile e janjo masa ka do lu fana e korotoni beleke la je ku telia jona kana yoro ina unna le sisansa ulu snaka kanu ko mi ko kera ni watini na utna ka do nyini ni yoro janya u ka do babli re jukoro law mo ka fle uyo lu de dobi ka do babli ka do jose munu ni gloma munu ba koro kata olu dobido yoro bela jide dobido ka fle o kumana ku tara boy ka doni mama sinai afure kan koy janyo masa ka do ko buguna tige madon Allah ka sabu ke munye buguna tige sebe maye akun nga ni ya kanu ka ere fa ka beni ni do de koy la ulinga ma ere do ya fo chugo mina ndene do mekalo klebi sawani kile ni ya ere ka latige ka do ayaka ka do aka latige dansera la ba fla ni mugan kile mugan kile saina akoni dongo vole na babli flana no e ponvadi o sanfesa ko ni ta shinya fola ikoyi ni ko masina ka ke ni ta shinya fola jigitige bato ka tu yere fa badinge kono ni ta shinya fola mamunu misra malonya ka tu yere fa badinge kono o ko be ke ka chaya bajuli ba kembe ka do yere fa yoro e manifi umbulo ko sabu de kan ko ubulo o kuma kiba ka fo ko ma chama mbe jigitige ni malo o nyesiranya ani ka do ka fo lebu nyesiranya ulu chama mbu ka latige dansira la ka sabu ke utefega ka do ye ko flake ko o ma chama ne ba yere fa ni ma ke jogo nuna ko munde manifun blaka ni kuma sina ukede kasinga ta ijo kika bolife jo noko yalla iba fo foite ki shuru badinge kono ki kodo ideni muso ni ka kabila la ki kodo ika do ka fo le manaula ko mumita adama de yire blani na ika do ka fo ko ni ko minga nga nyina ambe yoro mina ko bi jango aunga adama de yakon na la ni ngunta nga tabulu yi o kuma na ko minyi ka do ni jabi ati soro mashi bulo sabu mashi sega ni jabi ni refa shu nu rete olu dun den ni natu o kuma na olube shula utna sega jabi da amma ko nga ko ni dabulo min vleni ko wuli kanga ke jona de kanyenyi ni ke hakilina munu mbeka na nini fiye munu mbeka na nini fe munu mbeka ni mama sina numbla ni yere fa shu ya barawla ko o min kele do taka segi aunga jamana ingono ni tefolo e flanande wa amze ga fosa ni alama faranga ni dali labayere o kuma na kaka nyenyi ni jona yare ni wona ga ke ka do jogo do yaunga jamana o ani jamana duna gausu tangara ni ale ka nobla sebe anya bo annoncer ko nouvelle horizon kono ga bidon bole do janjo
Kono an bɛ dugawu kɛ Ala ka limaniya di bɛɛ ma. Amina yarabi. Bawo limanabaliya de bɛ na nin n'a ɲɔgɔnna. O de b'a ko caman na dɛ. Kono i k'a dɔn yɛrɛfa su. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ su ma ye dɛ. O k'a tɛ kisi dɛ. O tɛ kisi kiyama. An bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi Amina yarabi. nin dusukun ma. Hakilina jugu min bɛ na ni nin ye, sitanɛ min bɛ na ni nin ye, Ala ka o yɔrɔ janya bɛɛ lajɛlen na. Aya waati korona. Konte annonceur kumanen don Sikaso Mamadu Tangara kan. K'ale bɔra RPM na tuguni. Kono ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko kologiriw bɛ ka bɔ RPM na a tɛ nin ye. Ata. Ko nin min filɛ nin ye ko n'i k'a dɔn k'a fɔ Sikaso ka min filɛ n'o bɛ Mamadu Tangara ko fɔ. Kono ko i k'a dɔn Mali yɛrɛ parti o parti bɛ yen. E ko k'ale ma min kɛ o de tɛ dan bolo la ten sa wa. Ale ye jamana in parti kuturu kara bɛɛ lajɛlen ɲini k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni min ka na banna k'a b'i sen bɔ o sen na. Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min ye Mamadu Tangara ye Mamadu Tangara Sikaso maire kɔrɔ don. Kono ko i k'a dɔn k'a tun bɛ Adema na a kɛra maire ye san 2000 la o waatiw la. O kumana min bɛ tali kɛ Adema i k'a dɔn o fanga ban dɔ. Kono min bɛ tali kɛ RPM na ko jigiya tun b'a la k'o na jɔyɔrɔ sɔrɔ san 2002 k'a taara bisimila minɛ ye. O ko fanga o ma ɲɛ i k'a dɔn Burama ma se ka fanga sɔrɔ 2002 min ye Mamadu Tangara ye a m'a ɲini karila ka dɛnɛn lasɔrɔ k'a y'i sen bɔ i k'a dɔn RPM sen na ni ka taa bisimila minɛ mouvement citoyen kɔnɔna na ka Amadu Tumani Ture ni k'o kɛ i k'a dɔn tile k'o kɛ ni k'o dɛmɛ ɲɔgɔn ya san 2007 i k'a dɔn k'o kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Mamadu Tangara la k'a ye i k'a dɔn bisimila minɛ o kɔnɔna na o kumana min bɛ tali kɛ ɲinini na n'o ye maire ɲini o kumana ko a ye sinsin walasa a ka se ka kɛ maire ye san 2009 waati o kumana o y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a ye maire jɛn san 2004 o kumana ni k'a to i k'a dɔn k'a fɔ RPM kɔnɔ ko min bɛ tali kɛ Mamadu Tangara la i bɛ parti o parti dɔ jamana in kɔnɔ k'o ye koloba ye n'o ye disiba ye o kumana ni min bɛ yen k'a fɔ o jɔyɔrɔ fa k'a bɛ taa bisimila minɛ o kuma ko waati min na i k'a dɔn k'a fɔ min ye Sumayila Sise jigiya tun b'a la k'o fana kun bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fanga sɔrɔbaa ye k'a taara bisimila minɛ IRD kɔnɔ karila nɛnɛ sɔrɔ Cɛnjɛ forle do dɛ. Ma bɔ karila ka nɛnɛ sɔrɔ. K'a tangara. Kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn ko min ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Amadu ka fanga ban dɔ k'a kun jigi b'a la ko i k'a dɔn Sumayila Sise na kɛ i k'a dɔn fanga sɔrɔbaa ye o kumana ko an y'an t'o la kapitɛni Amadu Aya o ye dansigi i k'a dɔn Amadu ka fanga na san 2012 kɔnɔ o kumana k'a y'i to munumunu na ni ka taa bisimila minɛ RPM na san 2013 i k'a dɔn ko k'a to munumunu na o cogo kelen la min bɛ tali kɛ san 2016 o kumana ka maire ni ka o jɛn i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Sikaso ka olu fɛ waati kelen y'a sɔrɔ poli économique kɔni kɛlen kun do ka nɛgɛ d'a kɔ o kumana ko kɔni ka kɛra k'a to RPM kɔnɔ yala o kɛra a ma sutura ye wa i b'a ko o bɛ ɲininkali kun bɔ nka min bɛ tali kɛ k'a dɔn Mamadu Tangara la k'o kumana ko a kɔni sɛbɛ kɔrɔ ye mangoya sɔrɔ RPM kɔnɔ waati min na a kun bɛ ka député ni ka o ɲini i k'a dɔn san 2020 kɔnɔ o kuma k'a ye fɛɛrɛ n k'a fɔ san 2016 kɔnɔ n'a ma maire sɔrɔ san 2020 k'a yira mɔgɔw fɛ minnu na i k'a dɔn n'olu kun bɛ i k'a dɔn député ɲini o la o kuma k'o kɛra sababu ye min ye Manasa o kumana ko olu ka dansigi olu fana ka fanga na Burama ka fanga ka bi i k'a dɔn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu fana ka député u ka da kalo damadɔni ma o ko senfɛ wɛrɛ kɛra gɛlɛyaba ye Sikaso ko hakilila jiginna min bɛ tali kɛ wuliliw yɛrɛ la olu daminɛ Sikaso fo sati taara ni ka i k'a dɔn maa dɔ nin to a la n'o bɛ Ala ma hinɛ na Tata Kulubali ni ka o ko fɔ nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen n'an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ Mamadu Tangara ni k'a ko fɔ o kuma k'a ma ko ɲini i k'a dɔn yɔrɔ janna waati tɛmɛnen n'o ye Juakun tɛmɛnen k'a y'a ka koso n'a ka kasaw cɛ ni ka bɔ RPM kɔnɔ pewu ni ka taa i k'a dɔn i jɔ o kuma na ka fiɲɛ suru jateminɛ fɔlɔ k'an bɛ donni minɛ ko bi k'a kɔni jɔlen don a kelen na a n'a ka jamakulu k'a b'a fɔ ten nka ko tiɲɛ ni Ala ka kan fadiri b'a ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko nin kɔni ye maa ye min ye politiki maa ye min bɛ taama ani yaala politiki tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma na ni fiɲɛ surula ta ka taa fan min fɛ k'a bɛ labɛnw sabati ka taa bisimila minɛ k'a bɔra RPM na an bɛ bi min na o kuma na ko a ma taa yɔrɔ la fɔlɔ a bɛ ka jateminɛ kɛ san 2022 kalata min bɛna kɛ maa min bɛna se ka i k'a dɔn ngolo fa ni ka taa bisimila minɛ a bɛ sɔn ka don Asimi Goyita la a bɛ sɔn ka don Asimi Goyita ka parti la o de tɛ président ye a bɛ don Asimi la parce que parti t'o bolo fɔlɔ a bɛ don o la fɔlɔ yɛrɛ parti dɔ ka sɔrɔ a encore démissionné di RPM ka RPM kɛ ka tila ka bɔ ka tila ka RPM ka tila ka bɔ ka tila ka RPM ka tila ka bɔ ko Wamani Nɔnsi Wamani Nɔnsi ko a Tangara a ka fo nin ka ɲi nin kɛ a ka taa fɛ dɔrɔn a kana dabila dɛ awɔ a ka taa fɛ dɔrɔn a kana dabila k'a Tangara politiki ayiwa Janjo naamu
angunda sera kita kasobo kaso Kenyaba sage Kenyaba akasobo kasola dunga murutili fu ya nyini ku yereta ka do mi le jour ale keleme ka wala anyebi akoko kasola de ma kemeni binani ko lude ku murutira ni dongo vole na ngamunun sera ka tega sera ga damununga o ibi woro ni fly ko tambanana sabaire oni tora kula mimbe ikaro lakana balia dandeme ko fo anga jamana la ka kele do jorona koye lakana balia reshi bela jelebia ana kololo ko bede be ondala before bandi arme o luna na ku ka jago fenye o kuma iba ka fo ko sangani wati bingani de beta ga mausegere jamana adogo nyewla ana sirabauka o mi ikado a chama kado ka fo jamana yoro chama mbi iba ka fo anga kaso fana kasola de hage minganga do akuna iba soro dante menendo ushorle nyonga fo ku nyokuru shori aiwa iba ka fo ko bela jele ya damako ko minye ka do akoye ko la akote ka ke anyere ma ko kaso ko ajamakulu dante menedo ko ni akota ka laje abe ka do ma chama abu bla ka do haklina wore utalila kaso la de munu meni roko vole nano ekenye baye aywa ko ulutu ya nyini sa ku bu yereta ka beni karite mene mekalo klebi sababa aflani mugane ngelesa naganye kononto wati so madafe ko kuma na ko achama mbi uluko ni banana ni yere nyini nsimfe o femi ka do ka fo kenye baye Kwanya fo chugo mi ma binani ani ma kemeni binani oludu kumeni kasobo nko fole ina aiwa ko obliga jo kele ko uchorne ko usera ga tege da mununga ode bi woro ni flaye olu ko ni mnena ni ga tu do berela tukuni manyebla la ngo te ngo tambanana ikado saba olu fatura aiwa kuna fo no re ajira ka fo ko minye ni manu nunye ure ka murutiri farida ka akera ikado ka fo uka farkulo nyana jeba ubeje ka minge nyonfe o farkulo nyana je uklale ko de lade aklina min nanu lo ka singa faranyonga ka muruti kilenye ku yu kunda ikado kasobo koroshi ba fulaka kata ikado hike uluka uye hike uluka minge ninga boda soro udo chamambe uya afsa ya tamaye okumana janyo masai ba ikafuka kuna funi ndo funa yajira ko jadi mau ko lure tara ikado ni murifa ikasoina ninga ta da waloko pistole automatiki ko minyanga burola glane ko de kumbubulo aiwa ku tara abu nyena ku janya munu minana ko do be Kenyaba kasobo ina kuntara kasobo nda walo de haklina la aiwa ku re utara ye ka fo uluka mamne ne shite nga yesira di kasola dento ma uluko ne kene mine aiwa ko minye ka do ka ko esa ulu tara kuminga ma boneka sani nga bunyela ku foru jigi ko ulu bita kasobo na tumami ko ya soro ka mamne ne nu munumbe no jari mawe ko lu tumbe ka do komisaria ma ubulo komisaria ko nai ka sabuke munye ko minye ka do surveillant ulu ka grevuye no kasobo ko shiba ka grevuye ina fo grevu akunla ina chugo mi anga furuba chakeda chakela ka furuba tomba fe aiwa ko lu fana kumbeka o bara de ke aiwa uyeje temine de ke egerevu ko inko okumun kono sa ku ba laje jama manjani ku yere tani don ko fole na aiwa ko minye yentem ga gerevu ye ko ale ma bse ga ka kololo do fana kera ninye aiwa ko gerevu yi ale re kundamne na dogo kunkile bonyongo o minye ka do Kenyaba kawi olu ko nya nyini ka do marake ba oni ma nyema ufe ku ka kasobo mbodu kono gata na edugu koka ko sabu ku ka kasobo yi akoni be dugu re de chamanjela sa sabu atengu ne be sugula metre kemedro ore ba ni suguche ko ko ne dugu kono koye kulu ko ne ba nyinu fe ikado ka kaso imbo dugu kono katana edugu koka ore ka du luye o minye gasu kante ale ka nobla sebe ni anya sama ka bo le jour kono ka bidon bolido kororo ambi kado a wuli ka jokke ba munu no lu kera sababu ye ka tege daw ka mu befo minye silvani prison ni kado police la kaw yoro abara mbi bolulu le bolu ko sebe mamu ko anga fuli belebele buye inshallah wati kuruna o kera dere wataki damado be amina ndase mima okake tunni sebe o doba mbolo amina min kono kuma lase an lajebaw ma nga yano che ami hakila jinke yani tuni sebe ikado nyana boli che mimi talike ikado sika ulu fe no nala ikalo kletan ani kononton ani kalo kle muanyira na buitela kaw keleno ka wele bla bema bela jile ka nyan soro si ni ala yira na ikado ka sanyo san okumana ubi nyan kuma bamununke ikado buitela kaw ulu ko usignyon bela jile wele ka bo si samarala okuma am bela jile bi nyan soro si ni ala yo yira ana kalo kle mugan fana minye radio yere koye ale fana ka anniversaire ikado o fana be ni ala yo yirana o kuma ni bela jele be ke sikaw ulu fena Musa Boyti ani jangne jara kibaraw bolo yuramu bela jele foni sangaina boromro o kuma ni tuni sebe nasro Ousmane Togo labenendo jako kama aw nyebe aw munu mega telefla aw nyebe ni den ko fole mina to ko Ousmane Diallo Shibita Santan ani sababu nyangula
abi bɔ nga fɔ Kasela abi bɔ Kasela o kuma ko Usman Diallo kɔni ɲama tunna abi taa i ka dɔ k'a fɔ tile kelen u bonyangola o kuma na ko u b'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnna télé lajɛbaa ni radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ni olu kɛra nin den kofɔlen ye fɛ ye si bi taa san 13 la o kuma n'a ɲama tunna ni sigiyɔrɔ bɛnnen don walima n'a bɛ bɔ Kasela aw ka kɛ ala yɛrɛ dɔnbaa jɔnjɔn ka nin nɛgɛjuru ninnu wele o ye 75 21 79 15 an bɛ segin a kan 75 21 79 15 walima a ka Malitɛli wele 68 76 52 45 68 76 52 45 walima aw bɛ se ka groupe renouveau yɛrɛ radio walima télé wele 20 80 08 08 o kuma an bɛ dugawu kɛ ala ka o kumana den in don o kumana a sumaw bɛɛ lajɛlen gɛrɛsɛgɛ la inshallah o kuma waati awɔ a kɔni nana i jɔ koyi ni y'a ala kumabaw ye a nana i jɔ yɛrɛ de n'ala sɔnna Isu ko ko i ma deli ka bɔ bandaw fɛ ka bi bɔ ka bɔ bandaw fɛ awɔ k'i bilama ka saw ka sapu ko c'est vraiment bandaw yɛrɛ yɛrɛ ɲɛ t'ale la sa mais m'a dɔn a fana ka accoutrement ni kaw jim ta bɔlen do bi sinon ɲɛ t'a la mais ɲɛ b'a la nɔrɔ min a ka accoutrement ni Isa kaw jim de fana ta bɔlen do bi n'a bɛ maa min kɛ o ma photo min bɔra hakili la na kɛ ni fili kɛra fili kɛra jala o photo in na kɛ npogotigi photo de bɔra o kumana an bɛ npogotigi de bɔra o kumana kibaruya kɔni min ye o ye Usman Diallo ayiwa baasi tɛ hakili la o de ye maa tunnen ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ala ka den ni k'a lasɔrɔ an bɛ Mamadu Sisoko fo conseil pédagogique dɔ CEO dɔ a bɛ Kiralo Kapla ni waati na a bɛ k'an lajɛ n'a ka DCAP bu Samake ni ala sɔnna u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kan bandaw junior n bɛ résidence surveillée la n bɛ résidence surveillée la fɔlɔ a kana n ka ko caya n ta kɛra bilikanboli kame ka bilikanboli kɛ fadi ase ma kadi Kamisogo Aslot n'o ye i k'a dɔn association des serres unis de logement sociaux de Tabakɔrɔ a fana bɛ k'an lamɛn n bɛ Aslot i k'a dɔn a musolakaw bɛɛ lajɛlen fo fɔnkiliman fɔnda madame Jala Lala Kamara an b'a fana fo an ka kɛnɛ kan ni entreprise Musa Sanaba Keita ka foli di o fana ma kanuba jamakulu an b'u bɛɛ fo dakuru ɲɛ kelen k'a dɔn an ma maa bɔ maa la sabu waati sɛbɛkɔrɔ corona